kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye alamisa ye octobre kalo tile 24 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛnkɛ ale kumaso kɔnɔ bi 97 tomi 1 fiɲɛ suru ka bɔ Sugununkura Kulojo Nagakɔrɔla na kunnafoni bakurubaw de filɛ. Ɲɔnajɛrɛ tako 9 n'a bɛ kulu ko fɔ minnu ɲɛsin bɛ lakanda ani basigi ma G5 Sahel o jamanaw kɔnɔna na kunungo u ye ɲɔnajɛrɛ waleya Nouakchott Mauritanie a b'o ko fɔ. Maliden miliyɔn 4 dɔɔnin ka jɛ ko da dumuni ɲuman sɔrɔbaliya baba gulonnen bɛ olu kunna nin ye OCHA ka kuma ye. Ka donbaro ɲininaw k'a jo fɛn min ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka tɔrɔmɔɲɔ lamunumunu cogo k'olu dɔn cogo minnu na u ka baara kɔnɔna na o kalanbolo o waleyara. Donbaro la tun bɔ olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An y'a fɔ sisan cogo min na ɲɔnajɛrɛ comité de défense et de sécurité G5 Sahel o bɛ jamana 5 kofɔ minnu jɛn bɛ Sahara kungo la u ka ɲɔnajɛrɛ tako 9 o de ye waleyara Nouakchott Mauritanienkaw fɛ yen. Wolomasiritaaba ɲɛmaaw n'o ye chef d'état-major ye G5 Sahel o tɔgɔ la u ye ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye. Chef d'état-major des armées Fransi tɔgɔ la ani commandant force Barkhane olu tun bɛ nin ɲɔnajɛrɛ in kɛnɛ kan Nouakchott. Nin ɲɔnajɛrɛ in bɛ ka kɛ wagati la wagati min ni mugujugutila jatigɛwale kɛbaaw n'olu bɛ k'u k'a jo kosɛbɛ ka ɲɛsin lakanabaliya o baara ma Sahara kungo jamanaw olu dafɛla na. U ye maa 500 bɔɲanko k'o de bɔnɛ a nin na k'a dabɔ juin ka n'a bila septembre kalo san 2019 na. O kunnafoni in dira kulu in ɲɛmaa fɛ n'o ye général Moïse Munungu ye ale ye chef d'état-major ye Burkina jamana o tɔgɔ la. U ko wulikajɔ de ka kɛ ko n'o tɛ ko mugujugutila jatigɛwale kɛbaaw k'u bɛ nɔkuntaama la dɛ lakanabaliya u bɛ se ka ɲɔkuru sɔɔri Sahara kungo jamanaw olu kɔnɔna na cogo min na. K'o de kosɔn ko fɔ ka kuwa joli kɛ wolomasiri taabaw ka ɲɛdama kɛ dankun na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ frontières ko fɔ yaasa lakana a bɛ se ka ɲɔkuru sɔɔri cogo min na. Maliden miliyɔn 4 dɔɔnin ka jɛ ko lakanabaliya ɲɛsin bɛ olu ma da dumuni ɲuman sɔrɔli la nin ye bolonɔbila sɛbɛn ye mun bɔra diɲɛ tɔnba u ka bolofara min ɲɛsin bɛ adamadenya dɛmɛdoɲɔgɔnya siraw taamali ma n'u ko ma ko OCHA olu ye nin kuma in fɔ u ye nin bolonɔbila sɛbɛn kɛ septembre kalo san 2019 adamadenya dɛmɛdoɲɔgɔnya siraw lahalayaw kan ka jamana kɔnɔna na u ko jamana kɔrɔyanfan ka taa camancɛ bolo fɛ ko olu sigibaw yɛrɛ de ka ca a la kosɛbɛ kosɛbɛ ko maa minnu kan ka dɛmɛ teliya yɛrɛ la ko n'i y'olu ka da dumuni fɛn n'i y'o fara ɲɔgɔn na ko bɛ taa ba 16 ani 500 bɔɲanko la o de kan ka ɲɛsin u ma maa miliyɔn 1 dɔɔnin ka jɛ minnu ni gɛlɛyaba yɛrɛ b'olu kan kosɛbɛ kosɛbɛ da dumuni sɔrɔli la jamana kɔrɔyanfan ka taa camancɛ bolo fɛ u ko kalansow kɔni k'olu kɔni kuma tɛ k'olu de datugulen don ko 750 bɔɲanko ko 300 bɔɲanko ko wulikajɔw bɛ senna olu bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na. Donbaro ɲininaw k'u k'a jo fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ u bɛ se ka tɔrɔmɔɲɔ maracogo sira ɲumanw k'olu dɔn cogo minnu na o baarabolo de kɛra ka ɲɛsin u ma u ka dugutigi bulon na taratadonya tɛmɛlen maison de la presse minisiri tun bɛ yen mun ɲɛsin bɛ kunnafoniko ma an ka jamana kɔnɔna na ani cakɛbolobaw ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya Yaya Sangare u ko u filɛ ka nin wulikajɔ min kɛ nin ye baarabolo kɔnɔna na ko o bɛ yɛlɛma o ɲɛsin maracogo ɲumanw ma o faamuya bɛ se ka kɛ cogo min na donbaro ɲininaw fɛ. Yaya Sangare ale ka fɔ la a ko nin kalanbolo min talen filɛ ka ɲɛsin donbaro ɲininaw ma ko nin kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka faamuyali ta ka ɲɛsin u ma mara cɛbɔli sɔrɔbolo jidili siraw u bɛ se k'olu faamu cogo min na tɔrɔmɔɲɔw bɛ falen falen collectivitéw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u bɛ se k'o faamu cogo minnu na fɛn min ka dɔn ka fɔ tɔrɔmɔɲɔw bɛ don kɛnɛya ani ladamu siraw fɛ cogo min na u bɛ se k'olu dɔn cogo min na a ko gɛlɛya bɛ donbaro ɲininaw kan an bɛ donni min na i ko bi ko dɛmɛdoɲɔgɔnya baaraw kan ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ baarabolo b'a laɲini cogo min na n'o ye maracogo ɲuman sabatili ye agence américaine pour le développement USAID ale ka laɲini kɔnɔna na k'o de ye ko donbaro ɲininaw ko minan t'u bolo se t'u ye dabali t'u ye daga yɔrɔ tɛ dɔw bolo yɛrɛ tɔrɔmɔɲɔ foyi tɛ sɔrɔ dɔw fɛ ko n'a fɔra k'u ka baara kɛ o cogo la ko e ko i tɛna dɛmɛ dɔ fɛ ka dɔ to yen ko dun ye donbaro ɲini sariya u ye o lagosilen donbaro ɲinina kan ka kɛ camancɛ maa ye ko n'o kɔni bɛ kɛ fo k'a sɔrɔ jɔsen b'i kɔrɔ dɛ ni jɔsen t'i kɔrɔ e ko sariya ni ka dɔn ka fɔ baara tana tiɲɛni e na se k'o waleya.
Mark Zuckerberg n'o ye Facebook o tigi ye ale de tun ka bɛna wari dɔ de bila a ka Facebook sanfɛ n'u ko ma ko livra o ye wari min n'ale tɛ minɛ bolo la nka a bɛ munumunu salo kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ Facebook bɔlɔlɔ taasiraw fɛ nka Facebook tigi in sa n'o ye Mark Zuckerberg ye Washington fɛn min ka dɔn ka fɔ Chambre des représentants n'o ye jamanadenw ka nɔbilama olu de taara wele heure 3 u bɛ ka Mark ɲininka o k'a ɲininka nin wariko cogoya la ko a kana kɛ degun ye maaw ma o de ko yɛrɛ la sa Mark yɛrɛ ko k'e ko ale tɛna ko in ɲɔngiri fɔlɔ de yanni a ko bɛ ka sigi ɲɔgɔn kan u ka sɔrɔ ka i ka dɔn ka fɔ a sira taama. Ni bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu ma fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya sini na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka maraka faama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye n'a b'a fɛ ka maraka faama ka reportage vidéo lajɛ a bɛ taa Malizoom page Facebook sanfɛ a n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'a fɔ aw ye ko Ala k'an bɛɛ sini kunnafoni wɛrɛw olu kɛnɛ kan. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.